l'entrée politique sen fait o ko atara wasaka yanfulla aka ton bulu fara min be no ulu ga wuli ka jomunu kera o ka tasibla kerengren ke ka nyishi ulu mo ka wuli ka jo ko so able nam o min be talike PRV on faso ko abulu fara mi ton nyamoko fla de betoina o ga nyamoko min be no na wuli ko Samba Kulibali ajala saka foko ton ka conseil kemesa wan donina ko kemefla anim kwa ulu kona jira saka foko ubi Samba singoroma do ko ale de ton nyama yi ulu be nyama mi lakodon ablandan nam l'essor faso ka fasiri ale musobe asman tiaka foko yelema mun kan ga do anga jamana mara chugula réforme institutionnelle ni fota se politique élection comme nous faisons bien sina kana ko institut et Tony Blair ko lu kona jira saka foko ubi ancien koroma do nu se wonu dama ira bela jile non ko ji twala do hukumu konnana ko kasika feren da walu bela jile tike wasa kasika ji lakana ko hakillo bala ka buli o stratégie nuga non championnat national ngana ka keneba hukumu konnana ko yele olympique ko ale ko men ngi na saranga ko ye ikle non abala ka tama kanya 600 mabti ko fanga nyama ko tama mina no ko tama ko ne kunchira ka jira ka foko akira wasai Mokhtar Wan gafo mun to wol indépendant mun ne ba ko nabi so modana ala jira ka foko sraka boli baw no transporteur wi olu ka la fasato ne fota se su kono mo ka la fasato ma ko lu ko ni barabla damne so modana clé saba ko an woni ye clé saba tama damne c'est ça tama mi ko mo konnana mawtunu mogunya mawulu soro mawtuna na mogunya fon fana soro sugu kuno ablandan péage ni sugu mundo busenyo bon péage ko dronte ablay aywa d'accord sugu mogo fana malaka abina fu farla nyon ka wuli nyon fe mawulti tay fengay abe damni péage ko rew ay péage ko so gela do biu aywa aw péage ko so sugu kono na gela bi bala ka sugu fere ablay mali sugu chama be no do fere lendu do bala ka fere bon wori gele ay sugu kono moko bulu ko ku de ka dabla ñu grève la ñema amundi se ñema mo a sorob se on ma sorob se ñema mo grève ni sorob se ñema ma de ni ngoni grève ni misali u sale mu sara do ngodu ay ko wore wot nguru ni ko ay o te bet grève la fana dere wu boro tele su ko du grève la ko lu mu ni ne woni boro sugula sugu sumalen ne temena du kono bi sugu sumalen fambe joleno aywa no kono mo kala ala gangi mun boro sura ka foko amnande anna sana tamade game bismillah oni ga bol fentede nam ayo o bole ko ka jira ka foko shara suma ko mi labem besina nam wasa an 3e république la kata 4e république la o ko shara ko do bam wuli ko maître Abdourahmane Touré ali ajira saka foko CNT te la hala nyuma kono wasa kan barake ablandan ayo ko am wati labam na sisa yada galna ka jew ulu koni te kon nyesine du maka fo ku yebi ngane wala chama ta ka nyesin la kana so wati bawma ko de kama ko lamne ke jamana ajira saka fo ku ka nyama do bi no ko no mami kala so be ka ulu koni fa ko musa ka griman babi no mimi dima nam o mimi ton feta dugo ko do fana stratégie la ko musomani do fana gen do sans flajati ko ale koni fatura ko il Canari o sans fait o halika so ni deme kon duna amanga ko fana gen ko ni masika bo gele kon na ka fatura ay ala gena amina info matin mo mamba la bia ayo kuma nyona kuma juga min kon sevenendo ya e ka foko wada shini ka kunle la kuro tamdo kuro mo kangata o ko kuma nyawo be sena bamako ya ndo am watimne ko 600 o sira kuro mo kangata wada fe ko balaka hakli jawbo ke ulukan o ko bamako fana ko kleso bara bla kon damna na anga sira kan tamma baw ni suukono mo ko fe ko bara kono mina gela ni yorma ko nyamna gela kusube la halan no kono kleso wayn kono ablandan aywa wala ko saka jira ka foko musaka minni akanga di parti politique ma
n'o aide au parti politique ko o tigɛli ko siratigɛ la politique tɔn bɛ wele ko MPJS olu kɔni a jira sa k'a fɔ ko o ye 26 mars hakililaw janfatɔ de ye ko olu tɛ don o la Ablaye ko Gawo fana kan kɔnɔna na ko tasuma kɔni wulila yen nɔ kununko tasuma wulila fo mugu bulon cira mugu bulon de cira la hawla o kasara ka bon dɛ a kasara ka bon gafe mun tɔgɔlen Zoko u b'a fɔ wele ko munna Mokhtar Wane ale ka mufti minnu salo hukumu kɔnɔna na a ma sɔn ka taa Jɛnɛ o ɲininkali o bɛɛ b'a la o bɛɛ b'a la ayiwa ɲininkali kɛlen don naam bɔlen ko sa ka jira k'a fɔ jo sariya hukumu kɔnɔna na ko kalo 3 laban in kɔnɔ n'a fɔ san 2020 kalo 3 laban ko maa 96 olu kɔni fara jamana in kɔnɔ maa 378 ko olu kɔni jogina olu kasarala ka sabu kɛ lakanabaliya y'a bila nana o bɔlen ko sa ko fanga ɲɛma ka Mopti ta hukumu kɔnɔna na ko jamana ɲɛmaw ni Mopti ka den caman kɔni ye ɲɔgɔn ye Mopti lahalaw kan ko kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka an bɔ gɛlɛya in kɔnɔ ala ka kɛ wa ko jigiya kura fana fiɲɛ cilen ye Ablaye Andani l'indicateur de renouveau ali dagunya kelen ko M5 ko a yirifulu b'a la ka bin dɔɔni Ablaye sabula ko ni ye jateminɛ kɛ Cheikh Umar Sisoko ale ka tɔn bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sa ko Dr Mahamadou Konate ko ale fana ka tɔn fana jira k'a fɔ ko olu kɔni sen tɛ M5 la bilen ko nin ma jira sa k'a fɔ ko kuluba min kɔni ye i bɛ ka fanga bin ko a bulu b'a la ka bin ka bɔ a la dɔɔni n'a sun bɛ o ka ɲi a sun bɛ a bulu b'a la ka bin yiri bulu bin ka sɔrɔ sun bɛ yen donc a bɛ falen o tiɲɛ o bɔlen ko sa ko nɛgɛso bolo hukumu kɔnɔna na jamana kɔnɔ ko a kulonkɛ in ko dɔw ka tilemaliya b'a la ka a ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ Ablaye ayiwa jamana in ko ka ca maa minnu sigilen don zone reporter kɔnɔ ko a yɔrɔ cili filanan bɛna daminɛ ko maa minnu sigilen kɔni don k'olu ko Bulldozer min kɔni ma taa yɔrɔ cilan se k'olu b'o jɛnɛ Modibo Sidibe a y'a jira f'an ka wuli ka rentrée politique kɛnɛ kan yan foli la ko an kan ka jamana kolo gɛlɛn jamanaba de sinsin jamana min ni fɛɛrɛ caman fana bi a bolo ko bi kɔni ko laseliba dɔ fana makɔnɔnen don Imam Mahamudu Diko kan Ablaye Andani Mali ni Burkina frontière la coronavirus bana kɛmɛ dɔw ka ŋanamu ani suyɛnni siraw fana ye Ablaye Mali turbine ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko ADEMA PAICJ ka congrès n'o ye tɔnsigiba min bolodalen don waati nata ninnu na kalo nata ninnu na ko dɔgɔkun laban tɛmɛnen ko Sikaso section olu kɔni ye baara dɔw daminɛ k'u ka cɛbɔ sugandi walasa min b'a to u bɛ se ka kɛ tɔn ɲɛmaaba ye cogo min na ko Adama N Jara ko ale de b'a la ka labɛn Sikaso section mɔgɔw fɛ ɲɛmɔgɔya kama o bɔlen ko sa ka jira k'a fɔ ko jamana b'a la ka yɛlɛma kura minnu b'a la ka nale sisan ni politiko sira kan ani jamana yɛrɛ maracogo sira kan yɛlɛma kura minnu b'a kɔnɔnen don sɔrɔko ɲɛdɔnbaba min bɛ wele ko expert comptable Sinɛ Jara ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko an kan ka sɔn ko dɔw ma hali n'a man d'an ye olu ka kɛ k'an k'o timinanja sɔrɔ ani k'o kɛ faso kanu kama ko de bɛ se ka sababu ye ni yɛlɛma min ni malidenw b'a la ka makɔnɔ n'o yɛlɛma bɛ na nka ko ni an ma sɔn ko dɔw ma hali an ka ɲɛjugu kan hali n'a man d'an ye an ka sɔn n'a ka ɲi an ka sɔn yɛlɛma dɔw ma ko de bɛ se ka sababu ye ni an bɛ bɔ an jɔyɔrɔ la wa a fana ka kɛ faso kama o bɔlen ko sa ko a kuma bɛ gɛrɛ o na kosɛbɛ jami bɛ to ka dan ka fini tuguni ko munna ja ninnu tɛ se ka bali de Ablaye o ye ɲininkali ye dɛ ko kuma bɛɛ jami bɛ dan ka fini tuguni ye ko fɛɛrɛ t'o la wa a fɛɛrɛ kan ka sɔrɔ ni fɛɛrɛ t'o la a laban bɛ ban dɛ 30 bi 5 bi 4 ko a kuma ka ca donc a kuma ka ca jateminɛ ka kɛ a kow la Ablaye Andani Adamu Cam ale kɔni fatura kunnafonidilaba don maa dɔw fana jamana in tabiyaw kun ka d'a ye kosɛbɛ ko a fatura Mali tribune mɔgɔ kɛlen don ka taasi bila kɛrɛnkɛrɛn kɛ ka ɲɛsin nin ma mafalenba in ma min ye kunnafoni di baara kunnawolo kosɛbɛ jamana in kɔnɔ
sɔgɔmada kɔnɔ foli telu ye nin y'a bila dan u ka teliya ayiwa a y'a mɛn a b'o cogo la fɔlɔ donc tilegan de bɛna an b'a lajɛ tilegan fɛ ka walawala ka an nɛdu dɔw ni ka ɲɔgɔn cɛ fɛsɛfɛsɛ ka tɛnte ka mugu n'a ɲɛ bɔ ɲɔgɔn na walasa faamali ka se ka sɔrɔ a ko labila bɛɛ n'i ka faamuli cogo don o tɛ wa awɔ min sɛbɛnnen don an b'a lajɛ k'o ɲɛfɔ maaw ye abila ye tabarikala bamanan de ko waati bɛ yɛlɛma o ye tiɲɛ diɲɛ bɛ yɛlɛma ko bɛ yɛlɛma dɔ bɛ na dɔ bɛ tunu ko baara o baara diɲɛ ko dɔ kɛra fɛn ye awɔ awɔ yɛrɛ baara o baara diɲɛ dɔ kɛra fɛn ye a la n b'a fɛ ka baara naani de fɔ i ye fɔlɔ a tun bɛ mɔgɔ yan mɔgɔ ye du jɔ la ka muso furu a la mɛ o baara kɔni bi kɔni ɲɔngirilen ni ko bɛna bala o baara la a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ o ye tiɲɛ a baara fɔlɔ ye jumɛn olu yɛrɛ tunnen don dɔw ma tunu mɛ dɔw yɛlɛmana awɔ lampo dilanla tun bɛ bamakɔ yan arayida la misiba da la lampo dilan lampo lisiyɔl pétrole lampo pétrole bɛ kɛ min kɔnɔ ka verre don a la ka mèche don a la o lampo ni yɛrɛ hali dugu fitinin i t'a sɔrɔ sisan i b'a sɔrɔ dugu min na a ka dɔgɔ parce que chinois lampo ninnu ka chinois tɔsiw nana o lampo sanga binna pétrole yɛrɛ gɛlɛyara ni essence ye pétrole yɛrɛ tɛ se ka san donc lampo yɛrɛ binna bi sisan o lamani ninnu chinois lampa ninnu e dan to su fɛ i b'a minɛ dugu min na i b'a da tile kɔrɔ i b'a da o la olu y'o bin o tiɲɛ donc sisan fɔlɔfɔlɔ naani lampo i bɛ torche pili k'a la sisan pili yɛrɛ tɛ k'a la i b'a don tile la dɔrɔn awɔ i b'a da tile kɔrɔ dɔrɔn a banna waati min ka di i bɛ yɛlɛ n'a ye pétrole san t'i ma fɛn t'i ma donc olu ye lampo buru k'a sanga bin lampo yɛrɛ mɔgɔ commerçant yɛrɛ tɛna n'a ye tuguni yɛrɛ ka fɛɛrɛ a tɛ san n'i taara hali tɔgɔdalu la dugu min na i ka sun wuli lampo sɔrɔ a ka dɔgɔ sisan ayi lampa kɔni ko n'i y'a kɔrɔlen ye fɛnkɔrɔ marala dɔw bolo n'o tɛ k'a fɔ ko nin ye lampa ye sisan baara bɛ ka kɛ n'a ye hali pétrole i bɛ kare bɛɛ kɛ yanni k'a fɔ butigi na i bɛ se ka dɛ bon ne yɛrɛ tun ko kuma dɔ la n ko pétrole feere dabila jamana in kɔnɔ de parce que ne taara mago min ɲɛ bilen quoi voilà sisan musow b'u ka tile nana n'a ye pétrole ya o b'a kɛ yiri ɲɛga la k'a siri ka feere mɔgɔw ma musow bɛ tasuma minɛ n'a ye n'u b'a fɛ ka gatigi haya o b'o de kɛ sisan bon commerçant mécanicien b'a san ka moteur ko n'a ye tuma kelen o de kama a bɛ tunu parce que n'i mago kɛrɛnkɛrɛn ni i tɛ nin mago ninnu ɲɛ n'a ye a ka gɛlɛn i k'a ye quoi donc o lampo de tunnen don donc lampo dilanlen fana tunnen don n'i ka baara kɛ fɛn tɛ sɔrɔ a bɛ baara yɛlɛma kɛ a ye kuma banna i baara yɛlɛma kɛ o tɛ wa o ye fɔlɔ ye a filanan frigo tun bɛ yen fɛn de bɛ don a la pétrole o frigo tun bɛ yen o frigo fana tɛ sisan a kelen kelen de bɛ dugu la sinon a tun bɛ yen hali an ka dugu la hôpital la o de tun bɛ yen frigo o tun bɛ pétrole de k'a la ka wuli n'a ye est-ce que u ma kɛ batterie ninnu to est-ce que m'olu nɔrɔ la ni batterie o y'a kɛ batterie ye sisan o ye kelen ye filanan ye torche dilanla tun bɛ bamakɔ yan sɛnɛ tun bɛ torche la torche nɛgɛman ninnu a ɲuman ninnu torche bɛ yen dɛ i bɛ se ka mɛn n'a ye dɛ chinois torche fana ye o torche bi mais cɛkɔrɔba kelen kelen minnu bɛ yen o torche kelen kelen bɛ sisan cɛkɔrɔba kelen ka bɔ a ka di u ye ka torche minɛ ka taa pili san ka k'a la olu ta ye ɲɛnafin ye mais sisan denmisɛnnin ta ye chinois torche ninnu yelen ka bɔ dɔrɔn pili ko t'a la a tɔ tolu ka sira yelen ka bɔ dɔrɔn donc torche yɛrɛ tɛ sɔrɔ yan ni k'a fɔ i bɛ torche dilan parce que torche tun ye nɛgɛman ye a bouton ye bilenman tun b'a kan bouton yɔrɔ i b'a pousser yɔrɔ min na o bɛ se ka cɛn vitre bɛ se ka kari u b'o falen a kunkolo sɛrɛni fana bɛ se ka kari o b'o falen o fana baara banna sisan hali fili dɔw b'a kɔnɔ olu bɛ se ka cɛn olu bɛ se ka b'u nɔ la voilà olu bɛɛ tun bɛ dilan o fana baara sisan a ɲɔngirilen don a sabanan o baara kelen kelen bɛ yen hali bi a ma kelen kelen ma tɛ diya montre dilan la parce que montre tun bɛ yen montre tun bɛ de tiɲɛ yɛrɛ la montre marque caman o waati ni montre bɛ dilan pièce bɛ changer i bɛ montre ta k'a don i tɛgɛ la cɛkɔrɔba bɛ yɛlɛ n'a ye sisan chinois montre n'i ko i b'a dilan a bɛɛ ye mana ye a bɛɛ dilan n'i ko i b'a dilan yɛrɛ hali ka taa kura san ka fisa n'i ka dilan ne yɛrɛ ni montre don cɛ hali ne hakili t'a la donc o montre dilanla fana tun bɛ Bamako
mais hali san kelen be netre ke do be commandant de sako ale bi ala ma table ale bi abablola deux tale way montre ko ni ale wontu montre wala yebe anani na yjume poste bala lettre sebe awo to ko badu tu sigi lettre poste la dala ni bina lettre sebe ibina si ubu lettre sebe ka dima ka do enveloppe la video poste bala ka si ainsi ça bana téléphone ni fax ni internet ni whatsapp ni je ne bi lettre sebe ba ci lettre sebe mbi ablay voilà hal to ko dal téléphone bi sam ni mo wala dañu téléphone ci ta fo wa bane lettre ko tala ya ba kuma mena nyanda téléphone fe wa bane nge sinon montre mutumbe c'est ko mortima mortima de bon o fana lettre sebe ni ta pot bala fa ma kelengelen sigle ndo ali bintalo bu muñini ul fa la ba fa lettre sebe o bara fana o bara tumendu sisan woni ni tara ko bolo sire lettre sebe na abla ndani bolo ci bi gele abi gele anana yime logo ci logo yala mo ko tumbi yala ka dunu du ko logo ci wala so ko lengelembe on akelengelembe neno ngo tumendu ngo nuno tunu ba fa ko tunu awo no ka bara do ka bara siti ni logo ci te dunu di fo mo ko ta wole kana awo mais sisa bala ko do ko so logo ci te ça bebe charbon de que bebe gaz de que logo ci do wala ça wal ni logo fana nana kuma do la logo man bo atise chilla ngo kuma do ni logo nana a logo man bo atise chilla atise ci wata do bado fo logo tu me bele logo kuru tu me dima iba ka logo kele fe ka karika taw du woro bola e bi tu mi genay o to so sisa sisa ko ne kuma ta lo donc o fana bara moyo baraka ya ka nyamana ya ka kana la fe ga muso furu ko so jola no bara ni ko bo ke sisa bi segande no be segen il be segen voilà letu ma ko ko voye bi ni be ko le ba jine ko ka fiye ko ki kana to kuma don dade ay wa d'accord bo don dala e rewe ka nyinga no jabi do ka jabi do d'accord ka fa yame fo ba nyame yame voilà ko mala ka don da iran amin ya